In fashion fee aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago be qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ ka an filɛ ani ka to ka an lamɛn min ye ka se ka kunnafoni sɔrɔ limanaw an bɛ aw fo dantɛ foli min na min ye nin jamukan ye min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ladala jamukan de don a kun de ye ayiwa kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔna la ayiwa sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn ni kibaruyaw b'a kɔnɔna la kunnafonidilaw de ka wulikajɔ don limanaw anw ta ye ka se ka a lakale bamanankan na sabu bamanankan mana fɔ ka ban mali kɔnɔ ani mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ mali kɔnɔ a bɛ f'i ma k'i ye maliyɛn ye i bɛ sɔrɔ i bɛ bamanankan in mɛn o kuma ni kunnafoni dina ale la ka ban maa caman b'i ka tata sɔrɔ o kuma ni kɛnɛ in sigikun fanba de ye o ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la an b'a fɔ ɲɛna aw danse bi ye alamisa ye a bɛ bɛn novembre kalo ale ye tile 2 san 2023 limanaw gafe damadɔ b'an bolo yan le soir de Bamako fo ka taa se les échos ani nouvelle horizon ni fasidi sɛbɛn ninnu an sera ka ninnu de sɔrɔ an bolokɔrɔ bi an bɛna ninnu de lakali aw ye ka se ka faamuya sɔrɔ limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye soir de Bamako limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ affaire dɔ bɛ yen u k'a ma ko affaire Sécuriport limanaw ni affaire in ayiwa a kuma bɛ ka caya min ye sariya tigilamaw ye olu wulilen bɛ k'u sen don a ko la ka se ka tiɲɛ ani nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa ayiwa ko cakɛda in yɛrɛ n'o ye Sécuriport ye soir de Bamako ka ɲɛfɔli la bi ko a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o y'a PDG ye ko o welela Cour suprême fɛ kunungo ka a ɲininka a dalakan na walasa nin dossier min filɛ nin ye n'a a kuma cayalen bɛ jamana kɔnɔna la kosɛbɛ yɔrɔ maa caman de bɛ yen minisiri kɔrɔw la minnu minɛnen bɛ bi ni dossier kelen na min bɛ tali kɛ ni cakɛda min filɛ n'o ye société Sécuriport ye a ɲɛmaaba lamɛrikɛnden don ko kunungo Cour suprême maaw ye ale wele ka a ɲininka a dalakan na o kɛra kunungo novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 a ka weleli la k'a ɲininka jamanaw o kɛra dɔgɔkun damadɔ kɔfɛ a jarala k'a fɔ min bɛ mali kɔnɔ yan maaba dɔw bɛ yen olu minɛna a dossier kelen in kun kan i n'a fɔ général Salifu Tarawele ayiwa o n'a a ɲɔgɔnnaw olu minɛna ka bila mandat de dépôt la nin waati in na Fasiri a ye ɲininkali kɛ a ko ayiwa ko in yɛrɛ mun de bɛ Sécuriport dossier ko in na limanaw a jarala k'a fɔ ko san 2014 waati la a jarala k'a fɔ jamana n'o ye Mali jamana ye ani nin cakɛda in u jɛra ka bɛnkan kɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ ka jira k'a fɔ Mali pankurutigi kɛnɛ ko a ka kan baara dɔw ka boloda min ye lakanani ye pankuru minnu bɛ taa ni ka segin kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka lakanani kunnafoni ko nasira la o ko min ma ko sécurité pour l'aviation civile et l'immigration walasa limanaw o baara min bilala sen kan nin ye ni gouvernement ani société Sécuriport de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma san 10 ko k'o de kɛ a baara in na a jarala k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ an filɛ dɔgɔkun min yɛrɛ la o daminɛ procureur min bɛ Cour suprême kunna bi min ye Timbo ye ale bɔra ka i da don télévision nationale la dossier ba damadɔ bɛ yen ka se ka olu kɔnɔ kuma dossier ninnu bɛ hakɛ min na sisan a bɛ sariya tigilamaw bolo cogoya min na ka se ka i da don o la Sécuriport ko in a y'i da don o fana na limanaw a jarala k'a fɔ soir de Bamako fɛ bi ko Timbo ka bɔli la a ko Sécuriport ko in limanaw a kɛra i b'a fɔ ko to benna nugu la sabu jamana ka hakɛ min kan ka sɔrɔ ni Sécuriport ko in na sabu n'i y'a tila 100 sara o 100 sara
ko fan dɔ kan ka sécurité kan ka nafa sɔrɔ o y'ale ka baarakɛ sara ye jamana yɛrɛ n'o ye Mali ye ale fana kan ka hakɛ dɔ sɔrɔ limanaw a jarala k'a fɔ ko sécurité furadama dɔrɔmɛ 1 a m'o di Mali jamana ma k'a fɔ ayiwa aw ta fan de ye nin ye 100 sara o 100 sara 25 o de tun ye Mali jamana ta ye nka ko dɔrɔmɛ 1 limanaw kabi baara in daminɛna san 10 o de bolonɔ bilala nka ko dɔrɔmɛ 1 ma di Mali jamana ma n'i y'a lajɛ limanaw a waati la premier ministre kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale tun bɛ ale de tun ye premier ministre a waati ale de fana tun bɛ nafolo ko ni sɔrɔko kunna an ka jamana kɔnɔ ko nka a waati la dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise tun ye lasɔmi kɛ a tun ye lasɔmi kɛ san 2017 mars kalo tile 29 k'a fɔ ko ayiwa sécurité ko min daminɛnen filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ Mali jamana ka hakɛ ye min ye o ye 25% 100 sara o 100 sara 25 nafolola o kan ka segin Mali jamana ma nka ko Bubu Sise a waati la a fana tun ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko gafe minnu dilala ko ka gafe ninnu fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ayiwa Mali ta ye ala mun ye limanaw o fɛsɛfɛsɛli de la ko a nana ye k'a fɔ ko ayiwa sɛbɛn min bɛ yen ni o kan ka jira k'a fɔ Mali ta ye nin ye k'o sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tunun cogo ma se ka dɔn o la fo ka n'o ko nasa ka na Ibrahim Boubacar Keita bɔ fanga la limanaw ka na se sisan ma a na kɛ dossier in de taara sariya tigilamɔgɔw fɛ sisan a dɔgɔkun daminɛ in na min ye procureur min bɛ cour suprême kunna Mamadou Timbo ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko in kɔni kɛra suɲɛni kɛnɛ kan da yɛrɛ ye sabu jamana ta ye fɛn fɛn ye a ko la limanaw o ma se ka ɲɛ sɔrɔ o de la n'i ye jateminɛ kɛ ko in bɛ don lakana kɔnɔna la min ye ministre kɔrɔ min tun bɛ lakana ko kunna général Salifou Traoré ale tigɛ kɛra ale la a ko siratigɛ ninnu na o de la kununko araba société yɛrɛ n'o ye sécurité ye a ɲɛmaaba ale welela limanaw ka a fana ɲininka a dalakan na ko fila kɔni don min ye sécurité ye a ɲɛma a na jamana in bila walima a fana na taa fara maaw kan maa minnu bɛ yen ni siga kɛra olu la k'a fɔ de ko Mali ka ta fan Mali nafa ta ye mun ye sécurité ko la ko a kana na taa fara olu ka ye premier ministre kɔrɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɔrɔ nin waati na ale yɛrɛ kɛn bɛ ka jamana bila ko mandat d'arrêt international dalen bɛ ale kan ko ɲininkali min fana bɛ se ka tugu o la dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yalima a na segin ka na wa sécurité ko a ta ye fan min ye a ka tiɲɛ ye min ye ka n'o fɔ walasa limanaw nin dossier min filɛ nin ye limanaw min bɛ tali kɛ fana a tiɲɛ n'a nkalon o ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Soir de Bamako ka kuma don limanaw ale Soir de Bamako kelen in ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛnaw bilama ayiwa Kucalakaw fɛ yen kɔɔri sɛnɛnaw ye bagabaga min boloda e k'u tɛ ka don ba la fiyewu sabu ko n'i y'a lajɛ camion caman de kɔ segira u y'u lasegin u taara cogo min na u segira o cogoya la u kun taara kɔɔri de nɔfɛ Kucala mara la kɔɔri sɛnɛnaw olu ka forow la nka a yera k'a fɔ ko camion ninnu caman taara cogo min na u segira o cogoya kelen la kununko araba novembre kalo tile fɔlɔ san 2023 a jirala k'a fɔ Kucala zone kɔnɔna la ko kɔɔri sɛnɛna minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ olu kun ye bagabali kuma min fɔ a bɛ don ba la dɛ sabu ko sɛnɛkɛla caman de bɛ yen olu ɲɛ bɛ ko dɔ de natɔ la o ye min ye ko olu ka kɔɔri tɛna feere CMDT ma bilen k'a sababu kɛ mun ye ko layidu taara u ye jamanakuntigi min bɛ tali kɛ miliyari 9 miliyɔn 900 ani kɔ ko k'o di sɛnɛkɛlaw ma n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye nka limanaw kabi san 2022 ni kibaruya dira nka hali sisan ko dɔrɔmɛ 1 kɔɔri sɛnɛnaw ma a ye u ɲɛ na kɔsa in na kɔɔri sɛnɛnaw kun bɔra ka ladilikan di k'a fɔ ko jamanakuntigi bɛ se ka layidu ta cogo di limanaw k'a fɔ ko miliyari 9 o ka bɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o nafolo dɔrɔmɛ 1 o tɛ se ka ye kabi salongo san 2022 fo ka n'a filɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan o nafolo ma se ka ye limanaw fasiri ye ɲininkali kɛ jɔn de bɛ fɛ ka Asimi Goyita tɔgɔ tiɲɛ jɔn de bɛ fɛ ka Asimi Goyita ka a mangoya sɛnɛkɛlaw ye bi o ye ɲininkali tɔ min ye o de la min ye CMDT ɲɛmɔgɔw ye a jarala k'a fɔ ko miliyari 9 min filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ affaire yɛrɛ limanaw kɔɔri sɛnɛnaw ko min ye
Seku Kulubali tɔgɔ dɔ ye ale ye chambre d'agriculture Kucala CMDT kɔnɔna la ani CMDT ɲɛmɔgɔ dɔw olu yɛrɛ y'u kale k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen a ma di olu ma nafolo min filɛ nin ye a ma di olu ma jango k'a fɔ k'olu b'a di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw kɔni ko olu tɛ maa wɛrɛ dɔn nafolo bɛ se ka bɔ CMDT de yɔrɔ la ka di olu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in bɛ dibidibi la miliyari 9 in n'a ma se olu ma olu kɔni bɛ CMDT maaw lasɔmi k'a fɔ ka kɔri a tɛ feere CMDT ma bilen wa ko CMDT k'a dɔn k'a fɔ n'u taara k'a fɔ k'u bɛ taa kɔri sɛnɛ na kɔri ɲini la kɔri kɔni u k'a dɔn k'a fɔ ko olu ta tɛ olu de y'u ka kɔri sɛnɛ olu b'a feere maa min ma maa min ka d'u ye wa CMDT k'a dɔn k'a fɔ ko miliyari 9 min filɛ kabi salango fo ka se bi la kuma fɔra a tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la a taara sira min kan fɔ a ka fɔ olu ye sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛ de don hakɛ min don jamanakuntigi de y'a layidu ta munna o nafolo limana o sen tɛ ka bɔ dibi la mun de kɛmɛ k'o bali ko nafolo tɛ se ka di olu ma bi sango maa wɛrɛ ma layidu ta fo jamanakuntigi kabi salango san 2022 fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi limana campagne min filɛ n'o ye campagne 2023-2024 ye kɔɔri sɛnɛnaw ko ni janto ma kɛ CMDT e ko a na kɔɔri sɔrɔ sɛnɛkɛlaw bolo ɲina min bɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ tɛmɛnen min ye Zanjugu Kɔnɛ ale bɛ mandatariat la Front pour l'émergence et le renouveau faire Mali ale yɛrɛ ye kuma in fɔ Kɔlɔnjɛbakaw fɛ ale ko kɔɔri sɛnɛnaw ni ko bɛ nin cogoya la kɔɔri sɛnɛnaw si tɛna u sen don kɔɔri feere la ɲina miliyari 9 min fɔra dɛ n'a ma di olu ma kɔɔri pigini a tɛ di CMDT ma ɲina nin ye sɛnɛkɛlaw ka kuma de ye ale Suwadi Bamako kelen ka kunnafoni la ka sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ ko nin ye maa 4 ɲɔgɔnna ye olu ka baara bɛnnen bɛ min ma o ye gafe n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn kolon k'u dilan maa 4 tigɛ kɔni kɛra olu la ko muso kelen b'a la Suwadi Bamako ka ɲɛfɔli la bugunatigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ carte nina fiche individuelle carte d'identité nationale limanaw passeport diplôme ani permis limanaw nin de ye bugunatigɛ sɛbɛnw ye bi ko maa 4 bɛ yen e k'olu ka baara bɛnnen bɛ nin dilanli de ma nka mɛnna n ka ko la ani n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ commissaire min filɛ Bulukasobugu la commissaire principal Dirisa Samake ni u k'a ma ko Roger ale n'a ka cɛdenw kɔni ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ maa 4 na walasa kunnafoni dɔw de bɔra maa dɔw yɔrɔ limanaw ka kunnafoni da lakana tigilamaw tulo kan k'a fɔ ko siga kelen bɛ muso dɔ la muso in limanaw a bɛ sigi kalanso dɔ kɛrɛfɛ n'u k'a ma ko école Castor a bɛ sigi o kalanso in kɛrɛfɛ ko tɛgɛ kɛra muso in na a nana ye ka wɛrɛ kɛ an bɔra ka bugunatigɛ sɛbɛn minnu fɔ sisan carte d'identité carte nina passeport diplôme permis de conduire limanaw a b'a dilan 5000 ka di yɔrɔ nin waati in na ayiwa maaw wulilen bɛ fini k'u sen don finitigiya la o ɲinini baaraw bɛ sen na sisan maaw mago bɛ ani bugunatigɛ sɛbɛn ninnu na a jarala k'a fɔ ko kunnafoni kɔni dilen musolaka in u y'a dɔ fo ka taa tɛgɛ k'a la ACI 2000 ale kɔnɔna la a minɛnen a ye kunnafoni dɔw fana di min ye lakana tigilamaw ma sɛgɛsɛgɛli ninnu fana taara kɛ sababu ye limanaw ka tɛgɛ kɛ a jɛɲɔgɔn wɛrɛ la u taara o tigi yɛrɛ ka so Wɛnzɛndugu limanaw a jarala k'a fɔ ko minɛn minnu bɛ nin bugunatigɛ sɛbɛn ninnu dilan o caman tɔɔrɔ sɔrɔ a ka so ye ani carte d'identité kolon min ye passeport kolon min ye fiche individuelle kolon fo ka taa se permis de conduire kolon ma o caman de taara ye a tigilama ka sokɔnɔna la Wɛnzɛndugukaw fɛ yen nin kɔni ye jɔ ɲɛmisɛn yɛrɛ de fililen ni maa kofɔlen ninnu kan commissaire principal Dirisa Samake di Roger ale n'a ka cɛdenw sabu hakilila min dir'u ma u ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'o de ye ko bɛn lakanabaliya u ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la ni siran o ka bɔ kojugukɛlaw siran ka taa kojugukɛlaw fan fɛ o de baara bɛ sen na nin ye min bɛ tali kɛ directeur général de la police ale ka yamaruya kɔnɔ commissaire général de brigade de police Sulemani Tarawele ale ka yamaruya kɔnɔ ani ministre min bɛ lakanako kunna olu bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ Suwadi Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An bɔra ye fasilidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko les échos welewele ale kumana
ako min be CNDH Commission nationale des droits de l'homme jɛrɛjɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'a ka baara bɛnnen bɛ jo sariya lafasali ma ko olu ye jateminɛ dɔ kɛ bi jamana an ka kasobonw kɔnɔna la ko sigiyɔrɔ ɲuman tɛ yen maaw tɛ ka minɛ ka ɲɛ ko hali kɛnɛyaso min bɛ maaw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'o ye infirmières ye a kɛra kaso kɔlɔsibaw yɛrɛ ye o a kɛra hali kasodenw yɛrɛ ye a jala k'a fɔ k'u tɛ minɛcogo ɲuman na bi ko hali kɛnɛya tigilama yɛrɛ o ka dɔgɔn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a kɛra kaso kɔnɔna ye a kɛra sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ni kunnafoniya bɔra commission nationale des droits de l'homme CNDH waati min na jamana kununko araba novembre kalo tile fɔlɔ ko jɛrɛ dɔ de kɛra jɛrɛ in bɛ don hukumu kɔnɔna la o de ye maa minnu minɛnen bɛ ni ala y'u garijɛgɛ kaso sigi la bi u fana ka hakɛ de b'u la hadamadenw don n'a ma ɲɛ k'a fɔ u minɛna ka fɛn bɛɛ tigɛ u la taa ni ka segin n'o ye liberté ye nka limanaw hakɛ bɛ hakɛ la u n'o fana ka kan hakɛ ye mun ye i ni kɛnɛya ka kan siyɔrɔ ɲuman dayɔrɔ ɲuman ani balo ɲuman nka CNDH y'a jira k'a fɔ ko olu ye jateminɛ min kɛ n'i ye Bamako kaso caman lajɛ walima Mali yɛrɛ kaso caman CNDH ɲɛmɔgɔ Agibu Buware a ka kuma daminɛw la a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kasobon caman de bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la a gɛlɛya ninnu dɔw bɛ tali kɛ baloko gɛlɛya b'a la hali yelen ɲuman jamana ko dɔw tɛ sɔrɔ kaso ninnu kɔnɔna la ani n'i y'a lajɛ hali maa minnu yɛrɛ bɛ taa u ka maaw lajɛ kasobon kɔnɔna la olu yɛrɛ kunbɛ cogo jamana nin bɛɛ kɛn bɛ gɛlɛya ye kasobon kɔnɔna la CNDH ɲɛmɔgɔ Agibu Buware ka fɔ la ko nin gɛlɛya minnu filɛ nin ye ko a sera fɛɛrɛ ka tigɛ a ka ban n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ buna hadamaden mana kɛ cogo o cogo n'i minɛna k'i don kaso la a tɛ n'a fɔ ko i bɔra hadamadenya kɔnɔ walima hakɛ bɛ hakɛ la o ka minɛ i la k'i to nin na kɔni i b'a sɔrɔ danbe ye fɛn min ye jamana dɔw bɛ yen u danbe ka gɛlɛn u ma u ka danbe kan ka segin u ma a ko n'i y'a lajɛ bi o de kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye an ka kasobonw kɔnɔna la dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ olu minɛnen bɛ nka u ma jalaki yɛrɛ ma bi u ka kirima tigɛ fɔlɔ a fɔ min ma ko présomption d'innocence olu minɛnen bɛ jamanaw nka san caman olu yɛrɛ de ka can bi kasobon ninnu kɔnɔna la olu caman de bɛ minnu yɛrɛ ka kiri tigɛla n'u bɛ kasolasigi la olu ka kiri kɔni banna u bɛ ka kaso hakɛ min dara u kan u bɛ k'o waati de kɛ olu ka dɔgɔn ka tɛmɛ maa minnu minɛna k'a fɔ ayiwa a y'aw sigi a fɔlɔ yanni ko a ka jalaki min binna aw kan yanni a ɲɛ bɛ se ka dɔn olu ka can kosɛbɛ Agibu Buware y'a jira k'a fɔ o ye kɔlɔlɔba de ye bi an ka kasow kɔnɔna la CNDH ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko o yɛrɛ t'a la ko bɛɛ lajɛlen ye min bɛ fara o kan o de ye ko kaso kɔnɔna la jamanaw kaso kɔnɔ i ni balo ɲuman ka kan i ni furakɛli ka kan i ni yelen ka kan wa i ni siyɔrɔ ɲuman fana ka kan a ko n'i ye kasobon ninnu kɔnɔna la bi nin de majɛ bɛ yen CNDH ko n'i y'a lajɛ Mali y'i bolonɔ bila sɛbɛn caman de la buna hadamaden ka hakɛ ko o ka lafasa o ka labato an ka jamana kɔnɔ nka ko o min bɛ ka kɛ nin waleya ninnu na o n'o tɛ kelen dɛ Mali y'i bolonɔ bila sɛbɛn minnu na a bɛ n'a fɔ a bɛ k'a sɔsɔ ne ka kuma tɛ ECHO de y'a fɔ ale ECHO kelen ka kuma la jamanaw kunnafonidila fila min bɛ yen ni olu fagara Mali kɔnɔ yan Faransi ka kunnafonidilaw de don ni u k'a ma Claude Verlon ani Ghislaine Dupont a san 10 de ye bi ye jamanaw novembre kalo tile 2 n'i ye jateminɛ kɛ san 2013 ko min ye waati min na ni kunnafonidila fila in Claude Verlon san 55 ani Ghislaine Dupont san 57 ɲɔgɔn na olu kɔni jasora jamanaw ka taa n'u ye o laban taara kɛ u ni bɔnɛni ye kabi u ka fagaliko kuma fɔra u somɔgɔw olu farala ɲɔgɔn kan ko ka jɛya da nin ko in kan san 10 kɔfɛ fo ka n'a bila bi la jamanaw ni kunnafonidila fila in ka saya cogoya ma se ka dɔn a ma dɔn maa min y'u faga u taara yɔrɔ min na u ma se ka dɔn ko kabi san 2014 san o san ko Faransi yɛrɛ ale ye jɔnjɔn dɔw bila sen kan Ghislaine Dupont ani Claude Verlon n'u ye bourse dɔ ye France Media Monde groupe media RFI yɛrɛ yɔrɔ ale b'o o kunnafonidikulu cɛla san o san kunnafonidilaw olu bɛ wele u ka ɲɔgɔndan kɛ ayiwa ni kunnafonidila in fila in olu tɔgɔ la
bi ye novembre kalo tile 2 ye lemana ko a santan de ye bi ye a kɛra sababu yɛrɛ ye u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta don min bɛ yen ni o bilalen bɛ ko ni maa min ye kojugu kɛ k'i ye k'i to yen n'u kama ko journée internationale de la fin de l'impunité pour les crimes commis contre les journalistes ayiwa o fana don kɛrɛnkɛrɛnnen bilala sen kan kabi san 2013 san o san o bɛ ɲɛnamaya ayiwa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Ghislaine Dupont ani Claude Verlon ma n'i y'a lajɛ san o san mai kalo tile 3 o bɛ kanabila ko fɔ kunnafonidilaw ka baara n'o ye journée internationale de la liberté de la presse o fana i b'a sɔrɔ Faransi jamana kan u ka faaba Paris bɔlɔn dɔ bɛ yen o tɔgɔ dalen bɛ o la Ghislaine Dupont Claude Verlon ko i b'a sɔrɔ taamaw bɛ kɛ yen min bɛ hali kunnafonidila dɔ n'o ye fototala dɔ ye ale fana fagara Centrafrique nin cogoya la san 2014 san o san mai kalo tile 3 i b'a sɔrɔ kunnafonidilaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen don Reporters sans frontières ale kɔni bɛ taama kɛ ka hakililajigin kɛ ni kunnafonidila ninnu fagara cogo min na a ɲɔgɔnna kana kɛ kunnafoni de filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ ECHO welewele kɔnɔ bi aw bonya b'a la. bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvel Horizon a kumana a y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigi ɲɛmayaso yɛlɛma dɔɔni donna o la min bɛ chef d'état-major général des armées dan kan o kɛra général de brigade Keba Sangare ye Keba Sangare n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ bi bi in na wulikajɔ de kɛlen bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen Mali finitigiw ka se k'u tɛgɛ da o kan o baara in a bɛ kɛ nka ko maa minnu bɛ yen ni olu jɔlen bɛ finitigɛ hukumu kɔnɔ olu ka bila a baara la o de la n'i y'a lajɛ kɔsa in na Mali finitigiw ka wulikajɔ min bɛ ka kɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ walasa ka se ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen minɛ juguw la ko yɛlɛma dɔɔni donna min bɛ an ka finitigi ɲɛmayaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la chef d'état-major général des armées adjoint o dan kan kununko araba conseil des ministres min kɛra Kuluba novembre kalo tile fɔlɔ a jala k'a fɔ ministre min b'an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sadio Kamara k'ale yɛlɛma dɔɔni don a ka finitigi ɲɛmaaw ka jɔyɔrɔw la ko wele bilala maa min ma o ye général de brigade n'o ye ni cɛba in ye a ka wulikajɔ ka bɔ Mali finitigiya baaraw la kosɛbɛ chef d'état-major général des armées a kun ye armée de terre o chef d'état-major kɛ ka tɛmɛ Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la ko ale de sugandira jamanaw k'a kɛ min bɛ général des armées n'a fɔ chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara ale de kɛra o ka dankan ye sisan o la général Keba Sangare yan'a ka bila nin jɔyɔrɔ in na Buguni ale de kun ye o marabolo ɲɛmaa ye ko a bilala maa min nɔ na o ye général de brigade Ousmane Wele ko nin yɛlɛmani in kɔni bɛna kɛ sababu ye fasiri ka lakali la ka se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ min ye jamana a lakana ko yɛrɛ la sabu Keba Sangare dɔnnen don ni fɛn min ye bi jamana cɛba don Mali finitigiw cɛla min ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ o de la wele bilala ma nin cogoya in na jamana ka fasiri kun cɛ min ye lasigiden minnu bɛ yen n'o ye ambassadɛriw ye minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan olu ka dɛmɛ an'u ka tasibila ka ɲɛsin Palestine ale lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan k'u ye ɲɔgɔn ye boloda ka taa a fɔ a fɛ yen jamana ka ambassadɛri min bɛ Palestine tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma ambassadɛri yɛrɛ tɔgɔ ye ko Hadi Sheibli ale de ye Palestine a ka lasigiden Mali kɔnɔ ko farafinna lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka taa a fɛ yen jamana k'a yira la k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ a ye min ye Palestine a ka lasigiden min filɛ a ka kuma la a ko hali n'u ye mugu fɛn fɛn bɛ yen mugujugu fɛn fɛn bɛ yen n'u y'o ci Palestine na ko Palestine bɛ fɛn min ka d'u ye bi u tɛn'u ka dugukolo kɔni bila diɲɛ maa si ye hali ni Israël sira ka mugu ci u la walima ka fɛn fɛn kɛ k'u fa k'u ban olu ka dugukolo u tɛna to ni ma jɔn si ye min ye ambassadɛriw ka nin jɛrɛjɛkulu farafinna minnu bɛ Mali la yan a jala k'a fɔ Maroc b'a la Algérie b'a la Ghana b'a la Libye b'a la Égypte min ye Sénégal ye Tunisie Burkina Faso Mauritanie
Guinée Conakry min ye farafina ale ka jɛrɛjɛkulu bɛ n'u k'a ma mission de l'Union africaine pour le Mali et le Sahel MISAHEL ani communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan kunungo araba jamana ka taa Palestine a ka ni lasigiden fɛ yen ko u ka dɛmɛ bɛ a ye walasa min ye ambassadeur ye Adi Shebi a ko k'a bɛ ninnu fo kosɛbɛ u ka dɛmɛ la sabu maa bi ni jugu dɔn waati min na i bɛ gɛlɛya kɔnɔna la min ye wulikajɔ min bɛ ka kɛ sisan ka taa baga min ye bande gazakaw ma n'a kɛmɛ sababu ye bi ka baga Palestine dugudenw ma minnu ma min u ma bɔn a jala k'a fɔ ko Maroc yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yan n'o ye Idrissa Isbayen ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni hakili la kɛlɛ tɛ foyi fura ye sigikafɔ de ka ɲi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ Nations Unies ka sariyaw b'a jira cogo min na kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen a bɛ taa laban sigikafɔ de la sigikafɔ ka ɲini joona wa min ye communauté internationale ye n'o ye diɲɛma ye olu ka lajɛ u ka kuma Palestine ni Israël ka nin waati laban kɛlɛ ninnu na u k'u sigi u ka kumaw fɛ kɛlɛ in a ka se ka dabila sabu kɛlɛ in kɔlɔlɔ jamana a tɛ ka bin maa wɛrɛ kan dɛ a bɛ ka bin Palestine duguden gansanw de kan sabu Palestine yɛrɛ lasigiden ka kuma la a ko u ye bɔm dɔ ci kɔsɔ in na bɔm 6 ɲɔgɔnna a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ tɔni 1 bɔ ko a bɔm ninnu a kɛra sababu ye ka maa 400 ɲɔgɔnna ka olu de bɔnɛ u nin na limana o ma kɛ waati jan yɛrɛ kɔnɔ seconde 20 kɔnɔna la maa 400 o de bɔnɛna u nin na ko nka finitigi kelen tɛ yen min ni tora o ko la a bɛɛ lajɛlen ye jamanaden gansanw de n'o ye Palestine jamanaden gansanw ye o de la min ye Maroc ale ka lasigiden min bɛ Mali la Idrissa Isbayen a ko ko sigikafɔ a b'a ɲini Nations Unies communauté internationale ani sɛbɛn jamana o jamana ye k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ senna nin ye kabi deuxième guerre mondiale banna fo kana se bi la ni jamana fila in kuma bɛɛ u bɛ ci ɲɔgɔn na waati laban in na a mɔgɔ faga n'a ni bɔnɛ bɛ ka caya kosɛbɛ sigikafɔ ka kɛ min ye jamana fila in n'o ye Palestine ani Israël ni ɲɔgɔn cɛ walasa ɲɔgɔn faga o ka jɔ Nouvel Horizon limanaw a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ dansigi kɛ gafew kɔnɔ kuma la ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ ka gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la